balima bamananga meno Mali kono ani Mali kɔ kan ka foli ani waleɲumandɔn o bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min talen do ka ɲɛsin araji kɛlɛli ma n'o ye bana min n'a bɛ sɔrɔ bagan kinda fɛ. Nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in sugandira walasa ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na dɔ bɛ se ka bɔ nin banajugu in kɔlɔlɔ la. Sabula an bɛ don min na i ko bi a kɛlen do dansago ye diɲɛ jamana caman na. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ san o san mɔgɔ b'a 60 o de bɛ bɔnɛ a nin na ka sababu kɛ araji ye. Ɲani suguya bɛɛ lajɛlen na. A mɔgɔ fanba bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnnin namɔgɔw ye. Wulu ye denmisɛnnin namɔgɔ minnu sɔrɔ k'u kin ni ka nin banajugu in bila u la. Ka sɔrɔ kɛmɛ sarala ni wulu 70 ɲɔgɔnna sɔrɔla ka pikiri kɛ u la. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari kɛ nin banajugu in na. O min bɛ sɔrɔ wulu kinda fɛ. Ye journée internationale de la rage. Diɲɛ bɛɛ kɔnɔ rage bɛɛ bɛ kuma kan ɲina bi bɛɛ b'a essayer ka kɛlɛ. Rage ye mun ye? An b'a wele bamanankan na ko wulu fatɔ ka bana. Wulu fatɔ ka bana. Mun na wulu fatɔ ka bana? Parce que n'a ye wulu minɛ fa de bɛ don wulu la. Ni o wulu kelen n'a ye maanifin kin o fa kelen de bɛ don a tigi la. Fa tigi bɛ sa. N'a bana wulila fɛ furakɛli t'a la. Saya de y'a laban ye. Donc o de kosɔn bi journée mondiale de la rage la anw ka hamina ko ye min ye vétérinaires ani médecins an bɛɛ de engagelen don pour que ka se ka o bana in k'a kɛlɛ et k'a bɔ Mali kɔnɔ ni Ala y'an dɛmɛ. Donc o de y'an ka hamina ko ye bi ni journée mondiale na la rage la. Ka sɔrɔ nin banajugu min filɛ nin ye dan bɛ se ka kari a kɔlɔlɔw la n'o y'a sɔrɔ jamana kɔnɔdenw kɛnɛya tigilamɔgɔw denbayatigi wuluw lamaralen do denbaya minnu na n'olu jɛra k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka pikiriji lasɔrɔ pikiriji min ye vaccin hakika ye ni ka o kɛ bagaw na o bɛ kɛ sababu ye ka nin banakisɛ in si latunu. Aw ye bi ni opportunité d'an ma an ka se ka kuma malidenw fɛ an ka se ka kuma an yɛrɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni minnu ye docteur vétérinaire ni maa o maa bɛ baara kɛ baganko ta fanfɛla la an ka se ka welewele di bɛɛ ma k'a di jamanadenw bɛɛ ma k'a di jamana politigiw ma k'a di jamana société civile ma bɛɛ ka se ka wuli ni bana kuntan in an ka se k'a ta ka bɔ an dala a ta ka bɔ an dala man gɛlɛn comme docteur Samasegu bɔla k'a fɔ ye cogo bana in bɛna cogo di n'i y'a lajɛ an ka togodaw lajɛ wulu bɛ pratiquement wulu bɛ bɛɛ ka du kɔnɔ n'i taara kin dugudafɛ kin ninnu na ani burusi kɔnɔna na wulu de ye bɛɛ ka lakananikɛla ye mais a wulu ninnu o lakanalen tɛ o wulu bɛ bɔ u bɛ ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan u bɛ dumuni kɛ u bɛ ko caman kɛ surungun de sanfɛ wulu fana bɛ bana sɔrɔ wulu fatɔ fɛ u bɛ se k'a sɔrɔ bagan wɛrɛw fɛ i n'a fɔ fa ye minnu minɛ tonsow bɛ na n'a ye n y'a fɔ bubuniw bɛ na n'a ye olu bɛɛ bɛ se ka bana kɛ wulu la o wulu fatɔ wulu kelen mana ye an bɛɛ b'a dɔn dugulan fɛ wulu bɛɛ b'u mankan mɛn ɲɔgɔn nɔfɛ ho-ha donc olu bɛ taa o laban bɛ taa ka ɲɔgɔn kin e ka wulu b'i ka so e hakilila ko fɛn t'o la o b'a sɔrɔ ani jelida donna ka bɔ fajiri yala la bana i t'a dɔn yɛrɛ ko bana b'a la i bɛna sɔmi wagati min ko bana b'o la Ala man kisi la a caman bɛ kɛ wulu a bɛ kɛ dɔnbala fili ye a b'i dogo fɔlɔ après a bɛ bɔ la a bɛ bin ka mɔgɔw attaquer a tɛ mɔgɔ dɔn tugun a bɛ kɛ i b'a fɔ ko a fiyentɔ don a mana fɛn o fɛn lamaga a bɛ boli a nɔfɛ a b'a kin a b'a a da fa la ka tɛmɛ ne balimakɛ aw yɛrɛ k'o lajɛ a caman na
mɔgɔw bɛ kɛ an b'a fɔ ko ko wulu y'a paron dɔrɔn ka tɛmɛ ko karisa ka wulu y'a paron ka tɛmɛ et finalement a ka ca Ala fɛ an yɛrɛ t'a dɔn wulu mun yɛrɛ don o den bɛ to ten bana bila wula fɛ wagati min na dɔrɔn an bɛ boli k'an bɛ dɔgɔtɔrɔso ma sɛgɛrɛ mais trop tard don parce que docteur y'a fɔ a ye cogo min ni bana wulila ka ban fura t'a la saya don n b'a f'i ɲɛna kana adamaden satɔ ye ni wulu fa bana ye fɛn jugu don dɛ Ala kana si ɲɛ d'a kan. Docteur minnu bɛ yen nɔ n'u ka baara ɲɛsinnen don bagan furakɛ ma olu kɛlen don ka wulikajɔ boloda kosɛbɛ ka fara Mali fanga tigilamɔgɔw kan walasa ka nin bana jugu in si latunu nka o tɛ se ka kɛ fiyewu fo ka kɛ ni kodɔnbagaw ka lajɛrɛ ye walasa u ka kuma nin bana in juguya kan an ka jamana kɔnɔ ani ka ladilikanw di sanga ani wagati jamana kɔnɔdenw ma u ka sokɔnɔ baganw vacciner san kɔnɔ siɲɛ kelen n'o ye pikiriji kɛli ye baganw na bagan minnu bɛ mara la du kɔnɔnaw la. Ahmad Alfagi Almadi ka kiiri tɔ laban minnu kun bilalen don ka septembre kalo tile 27 kɔnɔ o siɲɛ labanw dara kɛnɛ kan Cour pénale internationale yɛrɛ ɲɛna jalaki binna Ahmadi Alfagi kan ka sababu kɛ a ye dansago waleya minnu kɛ n'o bɛ tali kɛ mɔgɔba kaburu 9 karili kan ka fara Tombouctou misiri dɔ da karili kan o yɔrɔ minnu kun faralen don UNESCO ka seko ni donkow kan. Nin waleya jugu in kɛra Ahmadi Alfagi fɛ san 2012 waati min na Mali kɔrɔnyanfan kun bɛ bamanciw ka bolo kan ɲangili binna Ahmadi Alfagi kan ni san 9 kaso kɛli ye o kɛra waleya ye waleya min n'a ma bali mɔgɔ la nin jaabi ninnu bɛ bɔ ka bin waati min na Ahmadi Alfagi a y'i bolo da disi kan ni k'i majigi ka ɲɛsin kiiritigɛlaw ma ni ye Ahmadi Alfagi ka nin majigi lajɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko balilen tɛ bari a bɛ tali kɛ bɛnkanw de la bɛnkan min bɛ tali kɛ jalakilibaga ani jalakilikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ Alimadi kun labɛnnen don n'a ye k'i jɔ a ka jalakili kɔrɔ ni ka baara ɲɔgɔnya kɛ ani kiiritigɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ka tiɲɛ bange kiiritigɛlaw ye o de kɔmasegi nana ni Alimadi ka kasoladon bɔli ye san 30 la ni ka n'a bila san 9 kaso la kiiritigɛlaw y'a yira k'a fɔ ni ɲangili min binnen filɛ Alimadi kan a bɛ kɛɲɛ ni a ka waleya jugu kɛlenw ye fo ka taa se a yɛrɛ ye jɔli min kɛ n'a ka jalakiliw ye n'o ye a ka banbanciya waleyaw ye a sɔnna ka baara ɲɔgɔnya min kɛ ni kiiritigɛlaw ye fo ka taa se Alimadi sɔnna k'i majigili min kɛ kiiritigɛ daminɛw la ka fara a ye nimisa min kɛ mɔgɔba su 9 kaburu cili la ani a ye sira ɲuman minnu ta a ka minɛli kɔnɔ nin waleya ninnu de faralen ɲɔgɔn kan u ye Alimadi ka kaso bɔ san 30 la ni ka n'a bila san 9 kaso la ka aw ladɔnniya k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ si tɛ n'i da don bilen Alimadi ka kiiri la bari jɛnkɛra n'a ye fan 2 bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya na procureur ale min kun y'a kanu Alimadi ka ɲangili ka kɛ ka kɔn kiiri tigɛli ɲɛ ka d'a kan a ye waleya jugu minnu kɛ n'o dɔ ye mɔgɔba su kaburu cili ye o yɔrɔ min kun jatelen don diɲɛ seleke naani tɔn b'a bolofara min ɲɛsinen don seko ni donko ma o ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw kan seko ani donko nasira ka aw ladɔnniya k'a fɔ Alimadi ye mɔgɔ minnu bɔnɛ u ni na o waati kelen Tombouctou kiiri tigɛtɔ la dama maga o mɔgɔ faga waleya jugu ninnu na. Walasa ka ɲina walanta kɛ kɛtogo ɲuman kɔnɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka fara minisiriso min ka cakɛda ɲɛsinen don kalan koɲɛw ma u ye fɛɛrɛw dɔw sigi sen kan walasa Mali kɔnɔ kalandenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ n'o ye octobre kalo tile 3 ye san 2016 ni fɛɛrɛ ninnu bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔrɔnyanfan kan bari jateminɛw y'a yira k'a fɔ nɔgɔya bɛ ka don kosɛbɛ olu ka kalan taabolow la. École ta ministère y'a décidé ko école bɛ taa kalo kura tile 3 bon walasa école ka se ka taa kalo kura tile 3 baara dɔw kɛra o baaraw la o bɛ tali kɛ ka kalanso kuraw jɔ ka sigiyɔrɔw bila kalanso kɔnɔ ka baarakɛ minɛnw dɔwɛrɛw bila kalanso kɔnɔ ka école maîtrew di kalansow ma école ta yɛrɛ gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ n'a fɔra école bɛ taa maliyɛn caman b'i yɛrɛ ɲininka école bɛna se ka taa fan bɛɛ fɛ wa parce que mɔgɔw ko école tɛ kan ka kɛ an ka jamana yɔrɔ dɔw la n'o ye Yuwaru ni Tɛnɛnkun yɔrɔ ninnu Segu fan dɔ b'a la ale ni Kidali yɔrɔ dɔw b'a la. Walasa kalantaw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka jamana kɔrɔnyanfan yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni lakana ma sabati o yɔrɔw la an ka jamana ɲɛmɔgɔw kelen don ka wuli ka jɔ boloda ka fara collectivité locale kan ka dɛmɛ don denmisɛnninw ma k'u ka kalankow sabati denmisɛnnin minnu ni togoya t'u bolo. Ye Kidali ye kabiri salon école bɛ ka kɛ Kidali
ntina fo ko Kidal demsani bebe ka école be ka kɛ Kidal ministre ye aka barake ɲɔgɔn dɔw bila ka taa Kidal ka taa kuma ni an ka partenaire Kidal kaw ye n'u b'a f'u ma ko SEMA n'olu ye accord de paix signé olu mɔgɔ ninnu taara u kumana n'u ye u ko ouais olu ye signateur des accords ye olu be sɔn école ka kɛ u fɛ yen wa ka kɛ ni ministère ka yamaruya kɔnɔna na donc école be Kidal ministère ka enseignants be Kidal olu de be kan ka école ta ka fara kan Kidal kaw yɛrɛ ka volontaire damadɔ bon ɲina o ministère ka enseignant école maître nunu an ye 11 wɛrɛ de ye k'a fɔ u be Kidal an bɛ olu fana fara kɔrɔlen mun bɛ olu kan commission éducation de la SEMA ale ni ministère académie ni CAP mɔgɔ mun bɛ yen u bɛ ka ɲɔgɔn ye caman kɛ walasa ɲina école ta fanga bɛ bonya Kidal ka tɛmɛ salon ta kan o ɲɔgɔn ye ni o disposition mun taara ka kalankɛ minan di denmisɛnninw ma ka école-so jɔ école-so tɛ yɔrɔ mun na ka ji bila école-so la ji tɛ yɔrɔ mun na ani ka dumunikɛ yɔrɔ bila n'u b'a fɔ cantine scolaire o tɛ yɔrɔ mun na k'olu bila yen walasa denmisɛnninw ka na école kɛ parce que bi a bɛ san caman bɔ denmisɛnnin dɔw gɛlɛya mun bɛ nin yɔrɔ ninnu na o sira ɲɛfɛ denmisɛnnin dɔw n'u masaw taara yɔrɔ dɔw la an y'a ɲini depuis 2013 k'u ka segin ka na ayiwa u bɛ ka segin ka na dɔɔni dɔɔni an kɔni ye nin disposition ninnu ta ni disposition caman da tɛ se ka se mun ma wagati tan ye bila ka se o bɛɛ ma ko kurakurayali kama an ka jamana ɲɛmɔgɔw u hakili tora denmisɛnninw na ka dɛmɛ don u ma ni kalanminɛn dili u ma denmisɛnnin minnu ni sebɛrɛ t'u ye walasa u fana bɛ se ka ɲinan kalanta daminɛ togoya ɲuman kɔnɔ wa u ka dɛmɛ tilala ka se kalanyɔrɔw ma kalanyɔrɔ minnu mago bɛ dɛmɛ la mun ye Iwaru ni Segu fan dɔ ani Tenengu yɔrɔ ninnu ye o yɔrɔ ninnu fana na mɔgɔw bɛna fɔ ko est-ce que kalan bɛna se ka k'o yɔrɔ ninnu na an ko kalan bɛ se ka kɛ an ye kalan dilan ka a kalan modèle caya ka a bonya ni i ko i tɛ taa ni école-so modèle nin na mais dɔ wɛrɛ bɛ an b'o yirila a bɛɛ ye denmisɛnninw ka se ka faranfasiya dɔn o école ninnu kɔnɔna na école coranique améliorée b'a la duguma kalan amélioré len arabu madrasa franco arabu bɛ yen ani école modèle wɛrɛ caman mu k'a ta école mobile ni centre de stratégie de scolarisation accélérée la ministère n'a ka dɛmɛbaga jɛkulu kelen do ko o fɛn ninnu bɛɛ ta pour que école bɛ se ka dayɛlɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la kelen kelen an t'o kɛ an kelen an ni ye mɔgɔw yɛrɛ de bɛ kumaw la an ko école ye dugu de ta ye école ye jamanadenw de ta ye donc ni école y'olu ta ye olu de b'an dɛmɛ ka jateminɛw kɛ an bɛ se ka école min d'u ma min ye olu yɛrɛ sagona école ye min bɛ se k'a to denmisɛnninw bɛ se ka u faranfasiya u bɛ se ka sɛbɛnni kɛ u bɛ se ka kalan kɛ ka u yɛrɛ faranfasiya. Seliba ale ni kalan wuli o bɛɛ lajɛlen ye koba ye an ka jamana kɔnɔ nka u gɛrɛlen ɲɔgɔn na o fana y'a ta dama gɛlɛya ye ka ɲɛsin dutigiw ma bari sabu k'a da kan lahiya saga o ye wajibi ye dutigi bɛɛ lajɛlen ma n'a se b'i ye wa ekɔliden minɛnsan fana o fana y'a ta damana wajibi ye ka sababu kɛ denmisɛnw u tɛ se ka kalan ni kalankɛminɛnw tɛ. I ka ɲininkali diyara n ye nin koba fila in faralen ɲɔgɔn kan an bɛ se k'a fɔ hɛrɛ don parce que ni ala ye seli jira i la sini kɛnɛya la i bɛ ala fo ka barika da o tɛmɛnen kɔfɛ ekɔlita fana nana ka na fara a kan n bɛ se ka mun fɔ ye ka fara o kuma in kan gɛlɛya min b'an fɛ yan ɲina a taara ka fɔ dan n'i ye dutigiw yɛrɛ ɲininka kɛmɛ kɛmɛ sarada la min b'a fɔ a ye ko ɲinan ka nɔgɔn a tɛ tɛmɛ fila kan o hukumu kɔnɔna na sa an kɔni b'a fɔ ala ni ka tiɲɛ yɛrɛ la an ye seli kɛ alhamdulilayi an y'a kɛ an kɛnɛya la mɛ a kɛra gɛlɛya kɔnɔ ekɔlita fana mun fana nalen filɛ fara kan o ye dɔ fara gɛlɛya kan ka taa fɛ. donc a y'a fɔ cogo min na an bɔra seli la sisan kalanta waati sera tuguni seli kɛra gɛlɛya kɔnɔna na maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ mɛ gɛlɛya in ala de y'a latigɛ ekɔlita in fana bɛna kɛ gɛlɛya kan mɛ gɛlɛya nin bɛɛ fara ala de la mɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ gɛlɛya n'a na waati don ni min waati min sera o bɛ kɛ
donc mɔgɔ kana fɔ gɛlɛya b'an kun na k'a fɔ min k'an baga baaraw kɛ école ta natɔ min kɛ écoledon parents k'a yira denmisɛnninw na k'a fɔ nin de se b'an ye ka nin k'a ye u ka taa kilasi kɔnɔ donc min se t'an ye u kan'o kɛ n'o kɛra denmisɛnninw b'a faamu somɔgɔw yɛrɛ bɛ lafiya. san o san an b'a ye k'a fɔ seliba ale ni kalanwuli u bɛ ka don ɲɔgɔn na kosɛbɛ u bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin dutigiw ma sabula nin bɛɛ n'a ta musaka don wa maa caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya min yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ k'o kɛra sababu ye ka ɲina ekɔliwuli a kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin dutigiw ma. ayiwa ne bɛ min fɔ a ko kɔni ma nɔgɔ mɛnɛ an bɛ min fɔ feerelikɛlaw ye u ka nɔgɔya de don feerefɛnw na dɔɔni seli tɛmɛna o ye sanniko ye ekɔli ta nana sanniko don a bɛɛ ye waribɔko ye donc an bɛ min fɔ feerelikɛlaw ye olu de ka nɔgɔya don a ko la dɔɔni walisa ni kow bɛ se ka nɔgɔya parents d'élèves ma cogo min na a ma nɔgɔ kɔni jateminɛ de ye kow ye gɛlɛya in bɛ tali kɛ bɛɛ de kan sisan a ma nɔgɔ maa si ma wariko a ma nɔgɔ dɛ. tiɲɛ yɛrɛ la a donna ɲɔgɔn na a ko nɔgɔyalen tɛ dɛ an kɔni bɛ min fɔ tɔ ti mɔgɔ si la wariko in ma nɔgɔ feerekɛlaw k'a lajɛ u ka fɛnw nɔgɔya seli kɔni ta tɛmɛna komi terimuso y'a fɔ cogo min na an bɛ ekɔli la diyagosa don denmisɛnninw ka fourniture bɛ sa an bɛ min ɲini u fɛ u k'a lajɛ ka nɔgɔya don ko la dɔɔni pour que denmisɛnninw bɛ se ka fɛn nisɔndiyalen bɛ se ka taa ekɔli la cogo min na. ni seliba donna ɲɔgɔn na gɛlɛya nana gɛlɛya ko kɔni o ye hɛrɛ an bɛ ala de deli ala ka bɛɛ lajɛlen sɔn sinon ça va pas du tout yɛrɛ ekɔlidenw yɛrɛ u t'a dɔn u bɛ mun kɛ tuguni quoi wari tɛ ka sɔrɔ a ka gɛlɛn yɛrɛ sinon tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ wagati min na mali bɛ togoya min na mali tɛ sen kelen kan tuguni. an ka wulikajɔ ani an ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ an ye jateminɛ kɛ misaliya la seliba mɔɔw bɛ musaka bakow la tile damadɔ dɔrɔn ekɔlita fana bɛna kunbɔ o fana y'a ka musaka ye o bɛ maa caman ga a kamana na ka sababu kɛ musaka ninnu sɔrɔcogo wa a dun wajibiyalen don i ka nin musaka nin fila bɛɛ lajɛlen kɛ. ekɔlita ni seliba donna ɲɔgɔn na tiɲɛ na a bɛna juguya an denbayatigiw kan dɔɔni quoi parce que i b'a dɔn mali yɛrɛ ko bɛ cogo min na sisan bon n'a fɔra ko ekɔlita fana na don seliba yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la vraiment dariba ye sunɔgɔtan ye quoi dugu dɔw jɛlen don an bɛ yɔrɔ min na bi an kɔni t'a dɔn an b'an kun an bɛ taa ja yɔrɔ min na. bon sugu kɔni gɛlɛya ne yɛrɛ kɔni n ka denmisɛnninya faamuya la mɔgɔw ka faamuya tɛ kelen bi ne yɛrɛ bolo bɛɛ ni ko bɛɛ n'a waati don gɛlɛya min bɛ sugu fana kɔnɔ bon ni ɲɛmɔgɔw sera ka nɔgɔya don sugu kɔnɔ minɛn cogoyaw la alhamdulillah a ka ca la gɛlɛya in bɛ ba quoi mais ko bɛ yen nɔ vraiment ɲɛmɔgɔw kɔni ka lajɛ ka nɔgɔya kɛ commerçants ye. sisan ekɔlita ko kɔni a kɛra baara de ye parce que sisan nɔ gɛlɛya de bɛ yen nɔ n'a fɔra sisan bɔra seli la sagasɔngɔ ko dutigiw fɛ ka tila ka ekɔlita ka ko fara a kan n'u m'a lagɛ kɔni ka dɔ bɔ ekɔlita ka minɛnw na n'o tɛ a ko bɛ kɛ baara ye dutigiw bolo dɛ gɛlɛya yɛrɛ de bɛ sisan kɔni a ko yɛrɛ de gɛlɛyara. n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko seli o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin alisilamɛw ma ekɔliwuli fana ye a ta damana don kɛrɛnkɛrɛnnen ni fila bɛɛ lajɛlen dun ka kan ka kunbɛn ka tila k'u labɛn fura jumɛn de bɛna sɔrɔ o la sisan fɛɛrɛ jumɛn ka kan ka sɔrɔ ni donba fila bɛɛ lajɛlen kunbɛn yaasa a ka kɛ lafiya ye ka ɲɛsin dutigiw ma. kabakow tigɛ ka caya nka ni kelen ni min kɛra o na mɛn ka lakali o kama juma tɛmɛnen septembre kalo tile 23 san 2016 in na o kabako ko belebele dɔ kɛra Bamakɔ Dar Salam kan 3 la min bi hakilima hakili segi a yɛrɛ ma ka da la ka fɔ ala ye kelen ye filanan tɛ a la. alhamdulilayi rabbil alamin dimanche tɛmɛnen n'a bɛnna kalo in tile 25 ma ka madamu n'a tɔgɔ ko Maritu Tanjugara ale tun taara sugu la juma don bi alamisa a taara aubergine san a tun bɛna kɛ dumuni la dimanche don dumuni n'o tun ye zamɛ 8h30 waati a ye aubergine in tigɛ ale y'a tigɛ yɔrɔ min na a y'a da buramuso ma k'a ka ko ka bila daga kɔnɔ n y'a dɔn o ye fɛn dɔ ye aubergine in kɔnɔ a tigilen na a y'a wele a ko tanti ko ne ye fɛn dɔ ye a bɛ komi mori sɛbɛn de bɛ aubergine in kɔnɔ dɛ komi an denkɛ dɔ bɛ yan nɔ a kalanni dɔ u y'o wele ko ala tɔgɔ de don sur le champ u ye ne yɛrɛ wele immédiatement n y'a ta n bolila ka taa kan kɔnɔ an ka alimami bɛ yen n taara yira a la
ma ko ala tɔgɔ de don nana so kɔnɔ yan nɔ a ko kɛra o cogo la ten. Ni waajuli de bɛɛ lajɛlen ka waajuli de dɔ fana i n'a fɔ waajuli ka ca a siraw ka ca min tɛ kumakan dɔrɔn ye ala bɛ ko caman jira anw na hali an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ wallahi n'an b'a an ka ko kɛtaw lajɛ bi ni kunu n'an b'a lajɛ wallahi a b'an waaju karisa bɛ tan bi sini a bɛ tan yelemini masa de ye ala ye ni ye waajuli belebele de don nka a ti jigi bɛɛ ka du kɔnɔ. Ne de bɔra yan o don na wula fɛ n nana ka na n sigi yan n ko ne ma ne bɛna taa sugu la donc n denkɛ dɔ bɛ yen n y'o wele n k'a ka taa n bila sugu la donc n taara sugu la ne yɛrɛ taara n ko n bɛna aubergine min san n ko dɔrɔmɛ 10 n ko ne ba n ko i tɛ kelen di yan a ko ayi ko ne tɛ kelen feere ko sara 100 bi 5 ne fana ma problème d'a la ne ye 100 bi ne bɔ k'a d'a ma a y'an ka warimisɛn segin ma n ko bon n ye n bolo san a ma sara da 4 de dalen don n ye n bolo si cɛmancɛ ta ma n k'o ye n kɛ n kun a y'o ta ka kɛ n ka mana kɔnɔ ne yɛrɛ ma munumunu yɛrɛ n y'a bɔ wo ne fɛ dɔrɔn ka n ko don minnu bɛ feere kɛ goudron da la wonin da la ne y'a san o la n ye n ko don sen nana n ye nafɛn bɛɛ bɔ kelen de tora mana kɔnɔ ne yɛrɛ ta kalama bɔ dugu jɛlen ne ko an ka baarakɛla ma n ko a kana kile minɛ n kɔrɔmusow bolo ka na minɛn nabɔ k'a di yan k'a ma gɛrɛ n bunamuso ninnu na donc ne yɛrɛ n sigi komi n tɛ fɛn na baara ka di n de ye ne ye n ma gɛrɛ f'olu yɛrɛ dimina n kɔrɔ ne nana ten ne ye fɛn tɔ wɔrɔ bon n bolo laban o kɛra fɛn de ye supɔmu donc o y'a sɔrɔ n ye aubergine tigɛ dɔrɔn k'a bila ji la donc ne ye n ko dɔn ko ne bɛ ka n tɛgɛ ko olu fana nana ka na i bɛ ka kule n ko mun de bɛ yen e ko tante ye aubergine min tigɛ sa ka bila ala tɔgɔ de b'a la dɛ n ko a kana y'o fɔ dɛ ne yɛrɛ kulela bon n denmuso dɔ bɛ yen o bolila ka na fɔ a fa ɲɛna fa yɛrɛ bɔra hali sanbara ta sen na a nan'i jɔ yɔrɔnin na a fɔ ne ko a ye na n'a ye a dara tɛgɛ kɔnɔ an ka alimami sigilen filɛ a bolila ka taa yira o la ye. tiɲɛna nin ko bɔɲɔgɔnko bɛ maa bɔ i danaya bolo kan nka ala danaya kɛn bɛ ka maa min dusukun nasɔrɔ i k'a dɔn a ti bali o tigilamaa la sabula fɛn bɛɛ se bɛ ala de ye. kunnafoni in dilen ma a ye n kabakoya mais n y'a dɔn k'a fɔ ala ka masaya a dɔ yira n na bi a y'o de yira n na an ka da la k'a fɔ ale bɛ yen ale de ye setigi ye a y'o de yira n na n'o tɛ mali ka bon bamakɔ ka bon n'anw ka du de sugandira ka na nin hɛrɛ jigin du kɔnɔ yan nɔ o kabakoya ye ne minɛ nka a ma ala kabakoya. Endi jamana ɲɛmɔgɔ donna an ka jamana kɔnɔ a ka nin taama okumu kɔnɔna na ani an ka jamana premier ministre Modibo Keita u ye ɲɔgɔnye dɔ kɛ u ka o ɲɔgɔnye okumu kɔnɔna na u ye baara dɔw sigi sen kan Mali jamana ka fara Endi jamana kan u ye tɛgɛnɔ bila kɛ waleya dɔw la o dɔ bɛ tali kɛ Mali jamana ka fara Endi jamana kan u ka baara ɲɔgɔnya o bɛ se ka ɲɛ cogo min na fo ka taa se u kan ka jateden minnu ta u ka baara ɲɔgɔnya kadara kɔnɔ a filanan ye jateminɛ ni jamana fila ka nafasɔrɔ siraw kan o tɛmɛnen kɔfɛ an ka minisiri min ka cakɛda ɲɛsinen don Mali jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma Endi jamana ɲɛmɔgɔ ka taama ka na Mali jamana kɔnɔ a bɛ baara ɲɔgɔnya de sinsin Mali jamana ani Endi jamana ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ wagati caman bɔ jɛɲɔgɔnya bɛ Mali jamana ani Endi jamana ni ɲɔgɔn cɛ kabidi lawali la fo ka na se an bɛ don min na i ko bi o jɛɲɔgɔnya bɛ ka banba Mali ni Endi jamana ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ waati min na bi jago sira kan Mali ni Endi jamana ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ waati min na i ko bi o siraw yiriwalen don fo ka na se miliyari 350 ɲɔgɔnna la wa tɛ tɛmɛ waati jan kan Endi jamana ye miliyari 280 di Mali jamana ma juru sira kan o kɛra sababu ye Mali jamana ma a ye cakɛda dayɛlɛ cakɛda min ni tracteurs bɛ sigi ɲɔgɔn kan wa a kɛra sababu ye Mali ye wagon dɔw sɔrɔ terrain boli sira kan a kɛra sababu ye tuguni kuranko dɔw ɲɛnabɔra Mali jamana ani Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni ɲɔgɔnye min kɛra Endi jamana ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra ko nafama ye jamana fila bɛɛ lajɛlen ma Mali jamana faamaw ka fara Endi jamana ɲɛmɔgɔ ka nɔlabila kan u jɛra ka hakilina jakabɔw kɛ baara dɔw sira kan min bɛna kɛ sababu ɲuman ye Mali jamana ani Endi jamana ma u ka baara ɲɔgɔnya kadara kɔnɔ o dɔ bɛ tali kɛ cakɛdaw la sanu bɛ dilan cakɛda minnu na Mali ni Endi ka baara ɲɔgɔnya in kadara kɔnɔ a bɛna kɛ sababu ɲuman ye Mali
jamana ma a ka walanda caman sɔrɔ Chine jamana fɛ sɛnɛ ani bagan mara sira kan. N'i y'a ta k'a lajɛ Inde jamana ka dɔnta ka bon kosɛbɛ kuranko nasira fɛ. Kuran min tɛ dankari kɛ adamadenya la n'o ye énergie solaire ye. San wɛrɛ san daminɛw la taamadenkulu dɔw bɛna bɔ Inde ka na Mali jamana kɔnɔ. U bɛna kuma ɲɔgɔnya kɛ ni Mali jamanadenw ye cakɛda dɔw sira kan min bɛ kɛ sababu ye ka Mali jamana lataa ɲɛ. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u hakili tora lakana sabatiko ɲuman na. O min bɛ tali kɛ Mali jamana ani Inde jamana la. Bari lakanabaliya o sabatilen don an bɛ don min na i ko bi. Mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu ka dɔnta kawuriyalen don lakana nasira fɛ olu bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ togoya min na ka jɛ ka baara kɛ baaratogo cɛnin kɔnɔ. Fɛn min ye Inde jamana ye a ye jɛn di k'a fɔ a bɛna mɔgɔw ka dɔnta kawuriya Mali jamana kɔnɔ. I n'a fɔ san caman Inde jamana bɛ bourse di Mali jamanadenw ma u ka taa kalan kɛ Inde jamanaw la. Ka fara o bourse kan Inde jamana y'a kanu ka kalanyɔrɔ dɔ dayɛlɛ Mali jamana kɔnɔ. Anglais bɛ kalan kalanyɔrɔ minnu na walasa ka anglais-kan kalanbagaw ka fara anglais-kan karamɔgɔw kan k'u ka dɔntaw kawuriya. Ka tila ka sira d'u ma u ka taa dɔ fara u ka kalanw kan Inde jamana kɔnɔ fo ka taa se kalan suguya wɛrɛw caman ma. Ni lajɛrɛ min kɛra a kɛra lajɛrɛ nafaman ye min bɛna kɛ sababu ɲuman ye Mali jamana ani Inde jamana u ka baaraɲɔgɔnya nafaw sɔrɔ. Wa fɛn min ye nin jamana fila ye u bɛɛ ka nafasɔrɔ siraw bɛna dayɛlɛ nin baaraɲɔgɔnya in kɔnɔ. Ni nin lajɛrɛ in ye Mali jamana ani Inde jamana u ye nimisi wasa sɔrɔ. Inde vice-président nana Assemblée nationale du Mali là, c'est comme si a nana jamana bɛɛ fo parce que jamana bɛɛ kumakan bɛ anw de da. An bɛ jamana bɛɛ de place la Assemblée nationale la yan nɔ. A nana a ma na ni dakolo ye a nana fana ni fɛn dɔw ye k'a fɔ k'a b'u kɛ Mali la. O ye mun ye o ye ka courant di ka ji di ani projet caman bɛ yen k'ale ni premier ministre y'o kuma fɔ a kɔni ma don o détail la mais n'i y'a kuma cogo min i b'a dɔn k'a fɔ ko ani fɛn belebelew nana k'u ɲɛsin jamana ma donc n'an bɛ yan nɔ jamana kosɔn je pense que bi Mali situation bɛ cogo min na a ye kuma caman fana fɔ c'est-à-dire kɛlɛ min bɛ jamana kan k'a fɔ ko signature min kɛra accord o diyara ale ye ka tila k'a fɔ ko Inde b'an kɛrɛfɛ Inde bɛ n'an dɛmɛ donc ni o dɔw fɔra an ye an minnu ye jamana mɔgɔ an minnu bɛ jamana représenter je crois que a bɛ espoir d'an ma a bɛ an nisɔndiya donc ne tun b'a fɛ mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko Mali kelen tɛ Mali kelen tɛ Mali bɛ kɛlɛ min na jamana caman b'a kɛrɛfɛ Inde b'a kɛrɛfɛ parce que an bɛ Inde ko kuma de la bi Inde b'a kɛrɛfɛ ni fɛn bɛɛ ye Inde b'a kɛrɛfɛ n'a hakili ye Inde b'a kɛrɛfɛ ni kumakan duman ye Inde b'a kɛrɛfɛ ni ŋaniya ye Inde b'a kɛrɛfɛ fana ni a bɛna dɛmɛ don donc ne hakili la o ye kobaw ye. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma.